Malien bi M5 RFP a réunion ba doke a décision damadamauta ou décision kelen kanga fo benyana ba futu ba muka rendre public oye jume ka fo kan ya me ORTM la communiqué do an ya me CNSP président de ya kala ako ku e collège sigi ko collège de ye président ani vice-président de la transition collège de Sugandi katla fo ko collège kono représentant fla de Kumbe M5 RFP bolo amba fe malion ka min don tiens yemi M5 RFP kunte a kunte muna kunu CNSP lettre blakana ko M5 RFP kamogo fla Sugandi minun kanga siéger collège là ka président ani vice-président de la transition ku Sugandi à 10h ministre de la défense là M5 RFP ye seben de ke ka segi CNSP ma ka fo kele aba fe ka don collège John de Bala moko hake jumen de Bala vice-président ni président de la transition critère humain de B ou Kasugandi ani kuma damadama o kibaruya amba fe CNSP ka dama ka seben pour que akana fosini ko amake aye kuma fulana min sebe lettre kono ko ani CNSP anga esperu ye barake le damadama ou bena charge de la transition ka ani feuille de route anko CNSP kango segema an bena minka min signera ou ye min signé ou ka segema anga laje pour que anga don est-ce que tiere la an bena minka o de ba kono o de be lettrine la ay lettrine blakata an kuma kan ben sigi chou be ku kono ne rien sigi fo 4h du matin parce que ya fo ni jabi na wati wo wati an be réunion ke kanga jabi duma 4h du matin ne taranda aye muye sogoma anga uyanga esperu wele kati utale uye charge de la transition ani conseil national de transition à composition uye mimbo ka dama ani an bena menka u tesira kelen na few aye fen wo fe an bena fen wo fenka na bora M5 fe u ya bala udlala ka fo ku ba fe anga délégué fla kata collège min kanga président ni vice-président désigné anga délégation kuma ko seben de blala kana seben jabi de kanga dla ala ni jabi me dla la mandatu bulu kata collège na donc na fora ko M5 RFP kumbe collège la ko mo fla de ba représenter tiente M5 RFP kunte aflana anga autorité morale où y a invité comme personne ressource l'imam Mahmoud Diko anale akuma ko ale nyebe mogo laya pourquoi M5 RFPT aflana ou ko collège de vice-président ni président Sugandi ko Sugandi li make débat make critère madi ou ye mogo sigi sal kono CNSP nyemoko nana aya ka papier kalan
kuma bana akuma kwale bafo akaseben akafo pour l'histoire et pour le peuple ko sugandili make CNSP de aka décision ta aye mogo réuni aye mogo faranyo ka sal kono aya ka décision kala oni sugandili tekeli ko ye décision minta à responsabilité face au peuple et face à l'histoire. Peuple nyana, en histoire nyana, aux responsabilités CNSP drone de bata. Mogoshitata, parce que Mogoshimida dola. Ayo fo benyana. Société civile fana. Conseil national de la société civile, mimba représenté. Anga chokorba Mamadou Sanogo. A foreign kayo kuma kilin defo ako kale nyetala ale nyete M5 RFP la ka fo ko kelen M5 RFP de adamne ko malion te fitriwali afe CNSP ko do ko mogom nimbe tegere fo fanga e bi o mogo kelen na ya don ku fitriwale ni janfan kera o kelen be se ki retourner contre eux. Donc lu ko ni be doa wuke wi minke ala ka Mali here bola. Donc anko an kango fo malien wi u ka don min kera min fora yoro jumela jonde yafu jonde yake. Donc, comment Barkama Diéni, Haketo Bala, merci beaucoup. Merci bien. Quelles conséquences vous en tirez? Quelles conséquences vous en tirez? Nous avons décidé d'une série de décisions. Nous avons pris une série de décisions qui vont être rendues publiques au fur et à mesure dans les 24-48 heures. La seule qu'il a été décidé de rendre publique, c'est le rétablissement des faits à l'attention du peuple malien, de la communauté nationale et internationale. Les autres décisions vont être rendues publiques au fur et à mesure dans les 48-72 heures. Merci bien.